Ouais, non. C'est parti. Pardon, Nani. Ai, ma on me laisse ça. Ça va? Ok. Et toi? Mamie. Mami, numéro il a numéro sur là. Téléphone, téléphone. Ali t'a insisté? Elle n'est pas insisté. Oh, Ali k'a fɔ est-ce que mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka so n bɛ se k'i lasɔrɔ mɔgɔ min ka téléphone na hali o kuma t'a la. Non, ne bonne serait insister. Munna e tɛ insister? Parce que an m'an yɛrɛ lafiya kɛmɛ fila. Ne ba min sɔrɔ kɛmɛ fila sa mais ne ko ne ka insister o kɔnɔ ne ko ne ka na insister kɛra o ne sɔgɔ faamu. Munna e tɛ insister? Non, Ali ne ka tɛ muso ka taa n cɛ yan. A muso ka taa n cɛ. A muso a sera ko la nɔ. I bɛ insister. I tɛ insister. I bɛ insister. I bɛ insister. Téléphone la ala ko. N tɛ. Ala ko. I bɛ insister. Il peut insister. Autre chose.